أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. Ola mbadu ambe aufu malikono ani malikokan ambe anga tumarange ufu farafina ani farajela mao mabe sekoni dongo émission lame ambufu ni ansigi kanyi bi kene kan kene mi na bi fo ka doniya bo ka di alaka jowma ka di dafewma doni mumbala ni sanu tu soro ni wari tu soro fu wagati toya o de bise ku soro mana bade bebi ka tata soro ula ikra mugo shiwoshi ibi ka tata soro ala ikra fura kelkele ibi fura chaman don akono ikra turabu dalay ibi turabu nafa chaman do akono ikra ala to baralay ibo chaman do akono ikra ikalandawo imakalawo fɛn minnu bɛ di i b'i wasa don olu la u bɛ se k'i dɛmɛ i ka diɲɛnatigɛ ale bɔdaw la. Dalilufinw de bɛ ka di dalilu minnu ni ɲinini t'u sɔrɔ bilen sabu fɛn dɔw tigiw dɔgɔyara dugukolo sanfɛ hali n'o ma fɔ mɔgɔ min ye hakili kan k'o faamu. Olambade farafinw a ye ɲɔgɔn minɛ a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye hinɛ ɲɔgɔn na n'a ye ɲɔgɔn ye tɔɔrɔ la dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ a ye ɲɔgɔn makari minɛ aw kana kɛ ɲɔgɔn jugu ye aw kana kɛ ɲɔgɔn tiɲɛbaga ye Alahu Taala ye hadamadenw ka hɛrɛw tugu ɲɔgɔn na de ye. E bɛ dɔ kɛlɛ k'a juguya k'a kɔniya k'a lagosi ka fɛn bɛɛ k'a la k'i b'a mago sa i b'a sɔrɔ n'o mago sara o bɛ bɛn e yɛrɛ mago sali de ma. O mago ɲɛli e yɛrɛ bɛ fɛ ka se yɔrɔ min o de bɛ kɛ sababu ye k'e se yen. Ala tɛ foyi kɛ gansan. A ye sababuw ɲini minnu ye ɲumanw ye a k'aw yɛrɛ dɛmɛ n'u ye. Diɲɛnatigɛ ye cɛsiri so ye timinanja so don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tunkarankew u bi baara la. N'i taara u ka nɔw lajɛ u ka duguw la ka taa cɛ kelen jɔyɔrɔ lajɛ duw kɔnɔ i b'a dɔn cɛbakɔrɔw yɛrɛ don minnu bɔra faso jɔli kama. N'i ye dugu dɔw lajɛ a dɔgɔtɔrɔsow tunkarankew de b'a jɔ fura minnu bi k'a kɔnɔ tunkarankew de b'a lana dugu baloko dugu kɛnɛyako a jiko a yelenko tunkarankew de jɔlen bɛ na a ye dugu caman na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye Kayi yanfanw lajɛ ka Kayi maraw lajɛ o ta kɔni ye kɛnɛkan kow de ye. O kuma an bɛ dugawu kɛ aw ye ala k'an n'aw kisi ala k'an n'aw wasa
a bɛ ka fɛn ɲini a bɛ na n'a ye faso Mali de la ka jamana in lafiya Ala k'a nɔgɔya an n'aw ye o hukumu kɔnɔ bi an ye an sinsin n y'a fɔ a ye sinsin bere fila de bɛ diɲɛ sosigi la bi kɛnɛya kɔfɛ pɔsi kɔnɔna ni fan fila ɲɛna adamaden min bolo a ka ca Alahu Taala fɛ i b'i ka diɲɛnatigɛ kɛ nɔgɔya ale badabada kɔnɔ sani k'i se Alahu Taala ma o tuma na kɛnɛya min fana ka gɛlɛn kɛnɛya bɛɛ o de ye karisa e ye cɛ ye karisa e ye muso ye min ye cɛ ye o ka se ka cɛya o mago dilan so kɔnɔ n'o ye kulusijala ye baden ni kulusijala tiɲɛna cɛ o cɛ bolo i mago sara miliyari tɛ i nafa miliyɔn kɛmɛ caman tɛ i nafa sabu i bi k'o bɛɛ cɛla i malolen don i bi k'o bɛɛ cɛla i kunna sululen don a y'aw hakili to aw ka kulusijalaw la cɛw hari bana tɛ e min na to i k'i yɛrɛ furakɛ bana kunbɛ ka fisa bana furakɛ ye muso sigikun y'o de ye dɛ ɲinini kun ye musow de ko ye ani kulusijala in n'o tiɲɛn'i bolo a gɛlɛyara dɛ ka ɲini i yɛrɛ kɔ e bɛ san don k'a ban i t'i cɛya fura ta i t'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ta an ka maakɔrɔw ka wagati la a kun tɛ ten i bɛ taa sɔrɔ furamuguninw b'u bolo tilegan fɛ u bɛ dɔ mugan fitiri mana se u bɛ dɔ kɛ seri la k'a min dɔ bɛ kɛ naji la k'a min mais nin bɛɛ ye yɛrɛ dɛmɛlaw de ye pour que u n'u ka kulusijala ɲuman bɛ se ka segin Ala ma cogo min e bɛ san kɛ i tɛ foyi kɛ pour que k'i ka cɛya sinsin baarakɛminɛn dun de don mansin de don mansin o mansin n'a bɛ baara ka k'a kɛ san kelen san fila e ma a lajɛ i ma a traité a bɛ taa défaut dɔ créer n'Ala ma far'i kan défaut in bɛ k'a jɔli sababu ye o de la an ye recherchew kɛ wagati laban in na cɛya bana fura min bɛ yen n'ale ka girin n'a bɛ se ka kulusijala bana bɛɛ lajɛlen lasa ka bɔ cɛ kunda an y'an sinsin n'ale de ye nin wagati in na a b'an bolo a labɛnnen don a bannen don cɛ o cɛ i ye fura in sɔrɔ n'a sɔrɔla kunnasulu b'i la i ka sotigimuso b'i ɲininka o don i ye kibaruya bɔ min a b'i ɲininka fɛn min ye ka kulusijala k'a kunbaya k'a janya sigi dɔw bɛ yen kulusijala ka surun a ka dɔgɔ u bɛ komi denmisɛnnin fitinin san 12 ta bɛ cogo min u taa dɔ sɔrɔ san 30 ni kɔ san 40 mais ale ka kulusijala bɛ ten dɔ bɛ yen cɛya yɛrɛ tɛ wuli fiyewu dɔ bɛ yen cɛnimusoya yɛrɛ nege tɛ ale minɛ fiyewu muso man'i yɛrɛ kɛ cogo o cogo nege tɛ n'ale la dɔ bɛ yen cɛya bɛ wuli mais a ka teli n'a yɛlɛla furubato la dɔrɔn militi 2 militi 3 ale b'a yɛrɛ sɔrɔ o de ka jugu muso yɛrɛ ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o fana ye dɔ ye dɔ fana bɛ yen ale bɛ baara kɛ ka baara kɛ ka baara kɛ sawa yɛrɛ min n'o ye lawa ye a ka hakɛ to n'o bɛ bɔ pour k'a ka lafiya o tɛ na ale la lawa in tɛ se ka bɔ o tuma ale kɔni bɛ to baara la tant que o ma bɔ i t'i yɛrɛ sɔrɔ i tɛ lafiya wa ta bɛ kɛ kuma o kuma i bi sotigimuso da la o kuma o fana ye bana dɔ de ye
cɛ normali ni kɛnɛya bɛ yen militi 15 ka ɲi militi 20 ka ɲi militi 30 ka ɲi nin bɛɛ ka ɲi mais a bɛ dépend i ni min bi sigi la o yɛrɛ farikolo fana togoya de la o kuma na n baden nin bana ye an y'a ɲɛɲini an y'a ɲɛdɔn a kɛra dabali sira ye i la o a kɛra filifɛn de bɛ muso nin nɔfɛ o bɛ k'i kɛlɛ o a kɛra nɔniya si o si ye an kɛn bɛ k'a labɛn a ala tɔgɔw a n'a yiriw a n'a laadafɛnw de la k'a bila n baden min mago mana y'a la a bɛ d'i ma i kɛra diɲɛ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ mais n bɛ segin kelen kan fura ye jɔn de ye furakɛlikɛla ye jɔn ye kɛnɛyali masa ala de don fura ye sababu de ye kɛnɛyali la dɛ mais ala de ye kɛnɛyali masa ye n'i bɛ taa furakɛlikɛla fɛ yen i bɛ taa muri fɛ yen o k'a sɔrɔ i jigi sɛmɛnen don ala de la mais ale ye sababu de ye n bɛ segin a kan n b'a ta ni ka segin o tuma na ka fayida kelen di ale yɔrɔ in na cɛ o cɛ bɛ yen n'i y'a kɛ i b'a jɔyɔrɔ ye yiri dɔ bɛ kungo kɔnɔ u b'a fɔ yiri ma ko mɛnzɛ n'i ye mɛnzɛ sɔrɔ i b'a tobi n'a mɔna sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ u b'a fɔ sura in ma iza ja nasrullahi wal fatihu i b'a sɛbɛn ka da wal fatihu la wal fatihu in fawu min bɛ yen e min bɛ yen ni bana in b'i la i bɛ fawu in de dayɛlɛ i b'i tɔgɔ don yen k'i ka laɲiniw don yen i b'a sɛbɛn o sɛbɛncogo la fo siɲɛ 313 ni yiri mɔna i kan ka yiri in ji min i bɛ nasi in dɔ kɛ o la k'a soli ka sɔrɔ k'a min mais ka yiri tobitɔ to tasuma kan ka nasi in k'a la a tɛ kɛ ten n'a mɔna i kan ka min i b'o soli i bɛ sɔrɔ ka nasi in dɔ k'a la k'a min n'i y'a min o min cogo la i bɛ dɔ kɛ palanso la i bɛ taa k'o fana la i bɛ nasi in dɔɔni k'o fana la mais a ti ko nɔgɔma yɔrɔ la a ti ko ɲɛgɛn kɔnɔ n balimakɛ n balimamuso cɛ o cɛ bɛ yen ko lafu b'i la sokɔnɔna la muso o muso bɛ yen ko tafe bolo lagosi b'i la n'i ye nin kɛ Alahu Taala b'i ka kulusijala jɔ k'a d'i ma i ka tafe bolo a bɛ k'i ka sotigi sago ye n'i ye o ye k'o di aw ma sokɔnɔna sira kan n baden o tuma nin de y'aw tulo harijɛgɛ ye bi an b'a fɔ haza wa salam ala ka sigi wɛrɛ yir'an na.